Principalement, c'est Bibarobe, les dangereux de la cité de Caen. Yetaka film série Dumambay. Donc, épisode épisode 5 et épisode 6. Donc, l'épisode 5 là, Ayaye, Tchemsenou beaucoup quand je continue, on va parler. On va parler de Musulmans quoi. Alsa, ou Kodeka, Alsa. Et nous, j'ai mis Blairo du mai. Parce que nous avons boulot, je à ma d'abord nous en et puis à l'avant je pense qu'à l'avant il était en noir, à l'avant il était en noir à lui donner. Donc Zeyna, il dit le manager, mon manager. Donc allez de jouer là c'est ça. Donc allez muso doye au diara et au muso nana a tché bla salon là. Donc muso tara, muso tato, il dit bola muso go pour que c'est ka ci fo muso ye cɛ bɛ salon kɔnɔ et puis aw bɛ kɛnɛma donc muso fɛnɛ muso ma sɔn donc muso voix ye cɛ labɔ salon kɔnɔ mais Idi ni ko in c'est trop cɛ filɛ ala tɛ 50 mètres bɔ e bɛ o muso non cɛmisɛnnin ninnu aw ka ko ye a bɛ ka dépasser dɛ a bɛ ka dépasser yɛrɛ de. Donc si ça on est allé tamasira sur en plus a kunna ke kele parce que cɛ bɔra comme a y'a muso kumakan mɛn kulekan mɛn kɛnɛma donc cɛ bɔra ko kunna ke kɛlɛ Idi en tout cas Idi kɔni ale tɛ se muso darageli yɛrɛ de la ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ ale ni mo o ka juge tɛ kelen dɛ ale tɛ se muso darageli yɛrɛ de la donc aw yɛrɛ bolo cɛmisɛnnin ninnu bɛ pari min kɛ aw bolo aw hakilinata ye mun ye nin ko in na quoi nin pari ko in na aw hakilinata ye mun ye nin pari ko in na donc maintenant an y'a ye fɛnɛ nin épisode in na Anna ni Mo ye ɲɔgɔn sɔrɔ butigi dɔ la Anna yɛrɛ ka comportement o yɛrɛ ye ne déstabiliser dɔɔni parce que Anna de ye Mo dɔn et puis ale de tilala ka yafa deli Mo fɛ quoi a ye mun kɛ fɔlɔ la a ye comportement mun kɛ fɔlɔ la o tun tɛ comportement ɲuman ye donc ale yɛrɛ de ye donc u ye barow kɛ mais ne yɛrɛ kɔni ne bolo a kun kan ka continuer a kun bɛ ko mun kan quoi k'a snobé dɔrɔn k'a snobé parce que mɔgɔ sugu ninnu u besoin bɛ tuma dɔw la a ka f'u ma ko ayi parce que cɛ bɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔ t'a fɔ a ma ko ayi et puis a kɔni bɛ se ka ko la parce que a bɛ a ka temps ta ka kow kɛ mais quand même ne bolo kɔni nin ko in Anna kun man ka nin kɛ quoi mais an k'an sigi k'a lajɛ pour quelle raison Anna ye nin kɛ est-ce que c'est le fait que Anna ye est-ce que c'est le fait que fɛn min kun bɛ ka bɔ parce que u kun bɛ ka émission dɔ bɔ a n'a cousine y'o lajɛ ko on en parle donc u kun bɛ ka Mo ka histoire fɔ a ye cɛ min tan donc u kun bɛ ka débat k'o kan quoi est-ce que o débat in de y'a changé parce que a y'a ye ko Mo taara yafadeli kɛ a ye cɛ min tan ka fɛn fruit ni fɛn ninnu d'a ma quoi est-ce que o ko de y'a kɛ Anna changera ou bien le fait que Anna bɛ ka fɛn ta ni sisan dusu ye quoi parce que le fait que a cousine bɛ furuko kuma fɔ a ye kuma bɛɛ et puis ani a ba fɛnɛ est-ce que o de Anna ka changement kɛ Anna la quoi parce que ne yɛrɛ kɔni ne perdu la dɛ ne perdu la et puis an y'a ye fɛnɛ Anna bamuso ani Anna ni Usu bamuso donc comme a jɔrɔlen don a denw ka avenir la parce que Anna ma furu fɔlɔ et puis Usu fɛnɛ o tɛ baara la et puis o bɛ ka gulɔ min daminɛ o tɛ dɔɔni donc sisan pour que a ka problème ka se ka ta ka bɔ a da la donc a dɔgɔnin Takudi donc o b'a accompagner filɛlikɛla dɔ bara donc o filɛlikɛla est-ce que a y'o ka liste ye o ye liste min fɔ filɛli ko la o ye liste min fɔ est-ce que a ye sacrifice in liste ninnu ye ayi n'aw m'a ye a ye taa lajɛ tuguni ni minnu y'a lajɛ a y'a fɔ ne
a kɛra cogo min aw hakilinata kɛra mun ye nin lisi ko in na quoi aw yɛrɛ bolo est-ce que déjà ka problème pourquoi a taara filɛlikɛla in lajɛ quoi en fait pour que ka se k'a ka problème résolu donc est-ce que moyen wɛrɛ tun t'a bolo ou bien togo wɛrɛ tun t'a bolo pour que a ka se ka nin problème lajɛ yana ka taa filɛlikɛla bolo lajɛ quoi donc aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye nin ko in na et puis an y'a ye fɛnɛ muso furulen épisode 4 la donc aya m'o y'a sɔrɔ donc sisan ne yɛrɛ kɔni bolo j'espère que cɛ in bɛna don jeu la muso furulen cɛ in bɛna don jeu la ka nunu fila ka koda nunu fila kan u sigilen tɛ ni mun ye cɛ in ka don jeu la dɛ muso furukɛ in ka don jeu la parce que épisode 4 na a ma kuma mais a ka jeu b'a yira ko a bɔra fɛn dɔ kalama donc ne yɛrɛ kɔni bolo j'espère ka to yen dɛ a ka n'o to yen dɛ alors donc épisode 6 sisan a nani m'o ka relation a ye vitesse ta dɛ est-ce que nin man jugu ni arali ye u ye téléphone ciw daminɛ téléphone bɛ ci kuma o kuma et puis m'o taara ana ka baarayɔrɔ yɛrɛ la ni fleur ye fleur in kɔni a kun cɛ ka ye en tout cas n t'a dɔn mun de la parce que fɛn ma fɔ an ye tanko la quoi donc an bɛ se ka peut-être ne hakilina na peut-être u y'a kɛ comme ni temps passera quoi temps damadɔni passera donc peut-être a bɛ se ka kɛ kalo damadɔni passera quoi donc parce que an y'a ye ni épisode 6 la Ana ka m'o ka numéro kun bɛ Ana kun or que an y'a ye épisode 5 la m'o ye numéro ta cogo min na donc an bɛ se ka ne hakilina na u y'a kɛ comme ni temps passera quoi kalo damadɔni passera donc pour que ka se ka u ka fɛn na ka se ka série la lancer kosɛbɛ quoi donc ne ka yɔrɔ kɔni ne ka hakilinata kɛra o yɔrɔni u ka vitesse talen Ana ni m'o ka relation na ne hakilinata kɛra o ye kabako est-ce que aw ye secrétaire in ka ko ye muso an fana ka sabali sa nin kɔni tɛ ko tɛ kɛta ye nin ye mun comportement sugu ye fɛnɛ kabako et puis sisan an y'a ye fɛnɛ Chacha aw hakili bɛ Chacha la épisode fɔlɔ la muso min kun ye a ka temps bɛɛ ta tobili la a tilalen tobili la cɛ bɔra n'a sen fila ye ka tɛmɛ ka taa n'a sen fila ye cɛ Alassane muso donc ne yɛrɛ bolo le mauvais jumeau donc Chacha de nana m'o lajɛ pour que m'o ka Alassane na di a ka kow la quoi donc ne yɛrɛ kɔni je pense que a tɛ m'o dɔn ka ɲa pour que ka n'i sigi ka nin kuma sugu fɔ m'o ye et puis o kuma la ale ni m'o bɛ kuma la kuma min na Alassane bɛ janjo la ni muso wɛrɛ Alassane kɔni muso wɛrɛ o muso tɛ foyi o muso wɛrɛ tɛ jɔn ye o muso wɛrɛ ye jɔn ye Nafi Fuseni ye muso min darage magasin kɔnɔ o muso o Nafi a n'o de bɛ ko restaurant a banna an y'a ye fɛnɛ ni épisode 6 la Takudi Ana tanti an y'a ye fɛnɛ a n'a cɛ ka relation an y'o ye dɔɔni ni épisode in na an y'a ye épisode 5 la n'aw hakili b'a la a y'a fɔ filɛlikɛla ye k'ale ni kamalenin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a ka so kɔnɔ a ka sokɔnɔna la problème b'a ka furuko la quoi a ka sokɔnɔna la donc an y'a ye ni épisode in na a cɛ mabɔlen don a la dɔɔni quoi an t'a kun dɔn pour l'instant mais n'an y'an sigi peut-être a ko bɛna sira sɔrɔ peut-être quoi donc an k'an sigi ka couple ninnu lajɛ Chacha ni Alassane ka couple olu bɛna évoluer cogo min na
ani takudina cɛ ka couple bɛna évoluer cogo min na ani an ni Mo ka couple bɛna évoluer cogo min na an k'an sigi k'o bɛɛ lajɛ donc aw yɛrɛ hakilinata la est-ce que ni épisode 5 6 la aw yɛrɛ hakilinata kɛra mun y'a ko la aw k'a fɔ ne ye ba ye aw kana ɲinɛ dɛ n'aw bɛ fɛ ka n ka n'aw bɛ fɛ ka film ni série ninnu lajɛ an ka revue ani film yɛrɛ donc aw kana ɲinɛ k'aw abonner an ka compte YouTube kan les revues du Mali